Et Moutou te bayaban a te kanyapan a te klibi. Moutou bene les filles. Comment? Et vous n'êtes là. Moutou dun yeli be jane kon. Awo, il va faire tout comme ça. Afana bi fêter. Aywa, ne be sira yi comme yoro ka jan. E jo me feno di me ba ya so mo ko sama. Et de nouveau. Hey, de nouveau. Allah ni betara min. E fatuti an kalba fanati ya. On jeni ka tafla. Mo kunta e kuntara min. Sagradi. Ça va? Anti. Ot mantri agara chogodi. Derge ala de be jombo. Jine de wa klodi. Derge. Aga jugune ne be. Kalba ot magara chogodi. Ala ba ga jombo kuyi. Hey, ndara mi ta jurde kande nga jurman tigi dola de. Uri flek kan geni bese ni. Ko funa man soro kan fa. Ko ki geni bese ya. Kan geni bese. Ne ko ere tabali la wa u bali tabela. Ni tabara ke. Nga wori ba bolo. Ni o kuma fodoro ka tugu woni bese kare ko funa man soro kan tiga play. Chenga tije akara kuma je bulu bulu. Ala en bokoy. Khalifa, bi jurgo kera baray. Mo de bi ga jurta souffle. Ab kila nga fene ko jurji kan shibe. Ndere ko ni kama koy. Ni fam na ko nderge. Ni fam saw. Okay, aman beto isa ni mo ko bi laksi dola ko. Akadi ko ni. Nanga nyoy ba. Enti. Imaro segana bana imbulu. Ni ko mun de bana wuri tuguni. Ne yɛrɛ t'a dɔn. Mun jatigɛ ko de y'i sɔrɔ. Fosi. O jɔn y'i jatigɛ. Mɔgɔ si. Ne b'u sigilen ni miiri dɔrɔn de la. Ne ɲɛ ne sɔrɔ. E b'o dɔn e filɛ wagati min na nin bana min bɛ la ni miiriba tɛ bɛn ani jatigɛ tɛ bɛn ani nisɔndiyago juguba fɛnɛ tɛ bɛn nin fɛn saba bɛɛ bɛ se k'i ka bana la. Miiriba dabila e bɛ miiri mun de la. Wa e yɛrɛ b'a dɔn nin ko in bɛɛ taara an ka dan kɛ.
cogo di tan Ne b'a dɔn ne tɛna bɔ ni bana in na. kan'o fɔ bana ni nin a tɛ fankelen fɛ. Ne hakili b'a la n ye kuma min f'i ye. n ma ɲinɛ i ka kumakan kɔ wa n yɛrɛ layidu min fana ta k'a da i ka kumakan kan n ma ɲinɛ o fana kɔ. Wa n'i ka kuma na. Wa a diyara n ye. Mais n'i tun bɛ se k'a kɛ ne ni Moutou ɲɛ ka kɛ 4 ye. Yani n ka don laban cɛ o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ. n y'a mɛn n den n bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ walasa i ni Moutou ɲɛ ka kɛ 4 ye. i y'a mɛn? i bɛ se k'i da k'i reposer dɔɔni. A to n ka n sigi dɔɔni. I bɛ sigi dɔɔni ne bɛ wuli. Ne ko e bɛ ka miiri mun de la? Rukia, n bɛ ka miiri n ba de la. I b'a la? Awɔ. A ka kuma bɛɛ de kun ye k'a b'a dɔn ko n bɛ hɛrɛ sɔrɔ don dɔ la. Nka a ma d'a la ni n bɛ hɛrɛ sɔrɔ k'a to balo la. Ala k'an bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya. Nka an ma hɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Rukia, an kana jɔ an ka sɔli la Ala fɛ. An ka bi daraka o kun ye ne ni n ba ka tile 3 nasɔngɔ de. I k'o kuma ye tiɲɛ. Diɲɛ yɛrɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de. Adamaden mana hɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo tant que i ma sa fɛn bɛ juru b'i la. I k'a da i ka miirima in dabila sa. A ye n terimuso e kana foyi fɔ n nana ka na bɔ i ye de sabula n y'a mɛn k'i ma kɛ. E dun ye ne lasiran kɔni nka foli diyara ye. Ne ko e kun b'a la ka maa min ɲini i y'a ye wa? Ayi, an ɲɛ ma se ka kɛ 4 ye. Nka komi ne ka don balota tɔ man ca a ka di an ka ɲɔgɔn ye hali n'a kɛra seconde dama dama ye. Aw bɛ ɲɔgɔn ye wa ɲɔgɔn ye kuntalajan. E ye ne fa e ko ma taa ka dan kɛ. Ayi a ma taa ka dan kɛ fɔlɔ i numan bolo di yan. N den k'an bin don kofɔlen in na sabula Bugari bɛna taa ka diɲɛ to aw bolo. Ne y'i ka bana ta ne k'an si d'i ma. N'i y'a faamuya o
ni falelen ni na ya. Nde. Mɔgɔ tɛ se k'i tile kɛ. Ne ka tila k'i denw tile kɛ. Ne dugaren ye caman kɛ ten o. Ne den. Ne bɛ taa. Aw k'aw ka waatiw kɛ ɲɔgɔn na. A kun ka di n ye ka balo. Nka a kun man di ne ka balo ka siri mɔgɔ wɛrɛ ka saya la. Ala ka hinɛ don ale la. Oh, ne ko Kalifa. Ni cɛ in ka ko kɛra cogo di? I sinakɛ in ye. Ne sinakɛ wa? A ye sinakɛ kɛ. Cɛ yɛrɛ kɔni sinakɛ de bɛ ne na. I ka bɔ burusi kɔnɔ ka na ne sɔrɔ yan k'i bɛ cɛ. Alula. Ça va Alula? Ça va? Awa n cɛ. Ala gɛrɛ. Somɔgɔw bɛ di? O bɛɛ ye su la. Moutou ne mago bɛ de la. I mago bɛ ne la. Awɔ. N filɛ nin ye. I mago bɛ na ɲɛfɔ ɲɛna kɛ. N mago bɛ n ka so de. I mago bɛ na fɛn min na. I b'a ɲɛfɔ ɲɛna yan. Sabula foyi t'a to ne bɛ taa e ka so bilen. I ye tiɲɛ fɔ Moutou. Ne yɛrɛ mago foyi t'i la n ka so. Ne denmuso bɛ saya ni balo de cɛ. A ko ne ka nin nɔfɛ. I ka taa k'a ka kuma laban f'i ye. Solo nafolotigi. N tulo b'i la. E denmuso de bɛ se ka ne sɔrɔ yan nɔ n ka kumakan laban f'a ɲɛna. N'o tɛ diɲɛ bɛ ban. Ne sen tɛ se ka se e fɛ yen bilen. Sabula ma ɲina fɔlɔ n ye n gɛn ka bɔ i fɛ yen cogo min na. Moutou. Yali I bɛ den bugɔ ne fa ka bere ye yan. Ne tɛ bɔgɔli la. Wa n tɛ taa sarali yɛrɛ la. Ne ni n ka fantanya ne bɛ ka min makaran o ye n ka hɔrɔnya de ye. Moutou. N'i ka kumakan mɛn. N kɔni bɛ taa ka na sisan. Moutou. A bɔra a bɛ k'a kusiya ka mobili ma. Kɔrɔ tɛna taa maranfɛnw ta ka na n kama dɛ. Kalifa. Fɛn min ka d'a ye a ka t'o ta. A bɛna an sɔrɔ yan. Moutou nin ye faama ye koyi. I b'i kulo ja mɛ nin ye faama ye nin ma ɲi dɛ. Nafolotigi solo. A m'a fɔ ko aw ka hɔrɔnya ta aw permettre ka taa ne ka so. Jan'aw ka ne denmuso sudon, a bɛ ne fɔlɔ sudon. Kalifa, mun de b'a la? Est-ce qu'il y a un poison? Ko pɔsɔni wa? Awɔ.